ko an balimakɛ do ko ale ni a ka mɔgɔ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mawuludi biriya fete ɲɔgɔn fɛ mais ale nana faamu alhamdulillah ale bɔra la mais ale bangebagaw b'a kɛ bon yala an bɛ bilasirali juman kɛ ale ye a bɛ se ka a bangebagaw ladi cogo min bon bangebaga fula ka ladi cogo ani bilasirali cogo ani wajulu cogo ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye i bɛ olu ta kɛ ni kuma nɔgɔma de ani kuma majigile ani yɛrɛ majigi ani hinna i yɛrɛ b'i ka bangebagaw ka lahala dɔn i bɛ se k'u gɛrɛla cogo min k'a yirɛla ka kɔnɔnandiya k'u ye cogo min i fa i kelen n'a kɛlɛ a tɛ kɛ mɔgɔ ɲɛ na i bɛ se ka duwa kan ni n'a bɛ baro la i b'a fɔ ni nɔgɔya ye ani lafiya ani majigi n fa ne ni aw bɛ tun bɛ nin kɛ mais ne nana ko dɔ faamu dɔnnikɛbaw bolo an'u ka lamɛnli la u ko nin ko in ko lɛsiri t'a la delila t'a la n fa ne bɛ hɛrɛ min f'i ye diɲɛ n bɛ hɛrɛ min kanu n yɛrɛ ye diɲɛ ni lahara n fa n b'o hɛrɛ kanu ye ne b'a fɛ nin ko sugu i k'a ye ka dabila a man ɲi dɔnnikɛbaw ko a man ɲi i ka dabila i b'o fɔ i fa i kelen n'a kɛlɛ k'i kɔnɔnandiya k'a ye i ni ba fana i kelen n'a kɛlɛ i b'i kɔnɔnandiya k'a ye ni majigi ani kuma ɲuman ye alhamdulillah n'u y'u ka kɔnɔnandiya kuma faamu ye baara kɛ n'a ye alhamdulillah i ye hɛrɛ kɛ n'u m'a faamu e tɛ fara u kan u ka bidiya de kan i tɛ fara u ka bidiya in de la mais i t'i ko komi mɔgɔw tɔw fana ka kɛlɛ ta ka kun sɛgɛrɛ k'i da tugu la ka dimu kɔrɔ i t'o kɛ dɛ n'i ye kɔnɔnandiya k'u ye majigi ni lafiya u y'a faamu fule n'u m'a faamu e kana fara u ka bidiya in de la mais i kana i kɛlɛ fana k'u bɛ da tigɛ la komi hadamadenw tɔw parce que ala ko kuranna kɔnɔ wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa fulankafuya de ka bon ni junubu bɛɛ ala ko ni bangebaga fula y'i kɛlɛ ko i ka fulana fara ni ala kan a ko i kana fulana fara ni ala kan dɛ mais i k'i bangebaga fula jɛɲɔgɔnyani u ka diɲɛ kow la ni hɛrɛ ye mais kana faru ka ala sɔsɔ de la an bɛ min fɔ a ye o ye nin de bon ko dɔ ko olu ka yɔrɔ la e ko kodɔra de bon ko olu ka laada la ko muso ni a cɛ fatura muso ka cɛ ka balimaw olu de bɛ muso in ta ni olu ma sɔn ka ta ko a bɛ to olu ka kabila de kɔnɔ cɛ ka kabila de kɔnɔ ko hali ni cɛ wɛrɛ nana ɲini cɛ ka muso ka tɛnɛmuso k'olu de b'u da dɔn muso ka kuma la olu de b'a ka kow kɛ ninnu ye laada jugu de ni muso kɔni cɛ banna a ka waliju yafa de tɛnɛmuso denw mɔgɔ wɛrɛ o olu ye laada jugu de mun muso kɔni cɛ banna donc a ka furuja banna ni mɔgɔ min b'a fɛ i bɛ se a fa de ma a ka waliju ni fa tɛ a mɔkɛ walijuya bɛ taa ye cogo min don min y'a ka waliju ye a ka furuko bɛ min bolo muso bɛ taa ɲini o de fɛ mais min bɛ olu bolo o ye laada ni laada jugu de donc muso ka ko bɛ sagi ka taa ka waliju de ma min b'a fɛ i bɛ taa ɲini o de fɛ o ɲɛ ɲin kisa surunya ɲɛ ɲin mɛsitiw kan u b'a kɛ ka nin nke so bila situ ka ko balima fula de don k'u jɛnen tun bɛ misiw la dɔ bɛ faransi dɔ bɛ so bon ko u nana kɛlɛ u b'a fɛ ka fara ko misiw tun bɛ min bolo ko a ko sani ale ka misiw d'u ma fɔlɔ ale ye baara min kɛ misiw na a b'o de bɔ a la nin fana ko ale de ta ye misiw ye misiw bɛ di ale ma nin ye kiiri de ye nin ye sɔsɔli de ye nin ye fanfula ko de u ka kabila mɔgɔ minnu b'u ka dugu la ni hali maa minnu mɔgɔ ɲuman minnu bɛ
uka ko ñafulu de ku wele ku sigi beki cogo fo nu ye kiri min te ko be ne ye suluhu min do ni ñogon co ye oye geleya juma geleya be yoro yoro an be ala deli jamana ya ala ka suma ka fitinaw bo a kono ka geleya bo a kono ko do ko geleya be wulu ka yorolan ka duwaw ke jamana ka geleya be ala ka be wuli jamana ka fitina be ala ka be faga mais wakati be ne b'a fɔ inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ni jamana in ba ke kan lafiya an be sagi ka ta tawhidi ne ma tawhidi sunna ala faham salaf salih ni jamana in koni be lafiya fe kabilaw be lafiya fe burusu kono fitina banni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛ dusukunjali bɛ ɲɔgɔn faga b'an bolo ɲɔgɔn kunci b'an bolo a bɛ ala sɔsɔ an bɛ ala sɔsɔ banbali min na kabila ninnu kɔnɔ dɛ an bɛ ala sɔsɔ banbali min na sisoti ninnu kɔnɔ an bɛ diina kari min na sisoti ninnu kɔnɔ an bɛ sunna kari min na sisoti ninnu kɔnɔ ani ala kelen ni ciden kelen ni diina kelen o dɔrɔn de fitina banni ɲɔgɔn cɛ fo n ka sagan kɔ dɛ وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ala ko masiba ya wusoro a yɛrɛ ka bolola baaraw de ni ala yafara caman yɛrɛ la o sino anw ɲana an ka kabilaw kɔnɔ an ka sisotew kɔnɔ duguw kɔnɔ kafow kɔnɔ tonyali min bɛ juguya min bɛ besikɔniya minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni juguya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ka hinɛ yɛrɛ tɛ nin cogo dɔ wa ala yɛrɛ de ka hinɛ b'an kan yafara fɛn caman na yɛrɛ o donc fo a ka sagi ka taa kuranna de ma ka sagi ka taa sunna ma ala fahamu salafu salih o dɔrɔn de bɛ fitina ni kɛlɛ ninnu ni juguya ninnu ba ka bɔ an cɛ ni o tɛ u tɛ ba tɛ koyi jahara lifasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyujighahum ba'da alladhi amiru la'allahum yarji'un ala ko tiɲɛli bangera bajiw la tiɲɛli bangera dugukolo ko kanaka ni hadamadenw ka bolola baara ye mais ala ko ale ma bɛɛ kɛ fɔlɔ liyujighahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un a ko n ye baara jugu minnu kɛ dɛ nin tiɲɛli min bɛ bajiw la nin tiɲɛli min bɛ dugukolo ko kanaka nin tiɲɛli min bɛ kungo kɔnɔnaw la nin tiɲɛli min ye kungo kɔnɔfɛnw sɔrɔ ka hadamadenw sɔrɔ dɛ a y'a lanɛnɛ an ka junubu dɔ de la fɔlɔ doni a y'a lanɛnɛ doni de la pour an ka sagan kɔ walaw yu'akhidhu an-nas bima kasabu ma taraka ala jahriha min daba ala ko hadamadenw b'a kɛ ka baara jugu min kɛ ni ne y'u minɛ n'a yɛrɛ danfɛn yɛrɛ tɛ to dugukolo kan bɛɛ bɛ halaki o ala ma mina n'a bɛɛ ye fɔlɔ sanji dɛsɛ bɛɛ an y'o de fɔ kɔnɔ sugu minnu filɛ burusiw kɔnɔ sisan bɛɛ lajaba ni halaki ɲɔgɔn faga min bɛ yen ɲɔgɔn koci min bɛ tɔɲali min bɛ yen dɛ o de tɔɔra b'an kan n'an bɛ segin ka taa ala de ma ka ni ɲɔgɔn tɔɲɔ bila ka fɔ o kɔnɔ kabilaw kɔnɔ sinjiw kɔnɔ ka segin ala ma ka segin tawhidi ma ka segin sun n'an m'o de kɛ lafiya tɛ o lafiya tɛ se ka na ten fo mɔgɔw k'u sago kɔ dɛ an ka fɔlɔ mɔgɔ an k'u ma tawhidi dɔn mais hinɛ tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn faga tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn kunci tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn nɛmɛmaya ni ɲɔgɔn esukɔrɔya tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛ se kɔniya banbali tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ sinji tun ka gɛlɛ olu bolo bɛ hinɛ ɲɔgɔn na kɔrɔ bɛ dɔgɔni bonya dɔgɔni bɛ kɔrɔ bonya mais bi anw ka kafo kɔnɔ kɔrɔ foyi ma jugu ni kɔrɔ yɛrɛ ni dɔgɔni yɛrɛ tɛ dɔw fana foyi ma jugu ni dɔgɔni ni kɔrɔ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn hasira ɲɔgɔn bɛsɛn kɔniya an ka fɔlɔ mɔgɔw y'a kɛ ten sanji min tun bɛ olu bɛlɛ barika min tun bɛ dugukolo la bolo hinɛ min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ hali n'an y'a sɔrɔ k'u ma tawhidi faamu ɲɛ ma komi anw bɛ tawhidi ko min fɔ mais hinɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinji ɲuman tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bonya bɛ yen ɲɔgɔn makara bɛ yen hinɛ bɛ yen o de bɔra ye sisan ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn bɛsɛn kɔnɔ ni ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn dabali an bɛ lafiya o la cogo di an tɛ lafiya fo an ka sagan kɔfɛ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah y'o de fɔ أقول كل شر في العالم وفتنة وبلاء وقهط وتسلط سلطان ونحو ذلك سببه مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى خير الله شيخ الإسلام ابن تيمية أقول تشيلي بجيان كونو دوغو كولوكا فتنة بدوغو كولوكا بلو بدوغو كولوكا سنجي دسي بي دوغو كولوكا كما سكو لاسو
ku bila population mo ka halaki ka utonyo ka akan na folo taraki ako una nyugonao a tora fin fe dugukolo ka kwa sababu ye ciden sosolide ani mugo bake ka nyogo ngole kata fengore tana ala tana bato minna ako do tora drobe dugukolo ka ewa nyuma yere dugukolo ka hera yera dugukolo ka tawhidi de sababulo tawhidi ni sunna sababu ani ciden batoli sababu ni hera fitini dugukolo ka tawhidi de sababulo me balawu be nin dugukolo ka fitina baka sanji baka kono bilala nawo ewa seneke fon jara de o ambe nyugo fagala ambe fenda abe ye ciden sosoli de sababu ani ambe aka ka nyugo ngole kata ala tana bato minna wodo terabe hadamade nyaka fo jamana dun ka hakili de soro fo anka sagi kata qur'ana de ma fo anka sagi kata sunna de ma la famu salaf salih ni jamana yoke doro ambe lafiya ne tanke no de makya ala kota siso te udila ko ye kabila ko ye aw be lafiya ante lafiya fo anka sagi ambe ala deli de sagi ko nyuma kata qur'ana ma kata sunna ma ala famu salaf salih ala ko de no ya jamana nya ko ambalima do ko alebe e war du mo sigi nege ko nego kero sigi be cogodi demisenu ta min ye kan nege ko sigi cemanu ta doni ke ba ka kuma sale wo ye wajibi de parce que sene ya dilo lende ko la cemani ce ya kunna fara mimbe ni atore janaba ko ji kan ka yurmi so wata soro donc odo ya to cemani tattigele ko boloko o ye wajibi de silamia sariyala cemani takeli ye wajibi de mais minye musomani taye o ye mustahabu de o te wajibi ye o ye fen kanunende min bo ka kake mugo ye min ba nyedo min be tiga kana caman tige hakeni do de be o be tiga ka kala kado o taye mustahabu de abeke sababu ye doni ke bawo ye munun fala ka sunna yali ko fe cide nyere tilemu la muso do tumbe abake cide mba fo kana caman tige ni ba tige kana caman tige fitini de tige o de be ke sababu ye muso nyeda abu noro o de be ke sababu muso kafo nyona dia a cebolo o be hadisa sahlen de kunal bani hadisa insa kana caman tige a tigeli be ke sababu ni doni tigera lo be ke sababu ka ce muso nyeda noro o be ke sababu ka damu di a cema ka kafo nyogonya nogoya a cebolo o be hadisa kono o don ke bawo ko fana ake baliya ka bo musomani ma aba a nege de bonya fitini min be tige ka bola abe musomani kan nege bila hakke de la o ya to ciden ka caman kana tige na caman tigre doro abe musomani nege fana dogoya men fitini e wa tigira ka bola babila hakela men na ma tiga be haketo musomani nege de be bonya hari addo che kelende se kam makunya nabo abeke tilon kelade aw makafiru ya hari ni chebe mimbolo che ya manala ma pili be do ta kono do bu ta sarse kurama do bo de chu yere ma tanke che tubo parce que ute sigi nege koro ate hari pharmacie na ya ate hari pharmacie no ni abe muso bulu kasakila donc ambe minfo je manu ta ye wajibi ye muso mani ta mustahabu ye makeli na fa do de bala ko do de ba nofe o kato donc mimba ke ni e ba ke ni baraji nyini de kasilamu makonya nonu nye bara daga lendo kalani daga bara daga lendo jinya ko de do ni e ya ke ni silamu nafali de ani silamiya wajibi min dilole mbala ite fo mina mogola iya ki ka bare ka silamu kam ko de nyanabo ibe baraji soralake musomanu ta ce manu taw ni ya ke de ebe silamu ka ko de nyanabo pour kanya silamu ma kan ninku ye fu ibe baraji sorala ni ya alla nyini imbe minke akai udde me ala bato de la mais ni mo min ba ke ibe sarade ibe ko daga lenna me baraji ko ko ni to itala me ibe min na ko daga lendo e bole ka ke mecce de do aha
bon maulidi wakati janti mbolo sino nye kutuba kala kabi wala maulidi ko nye kutuba kala kabi ala mo be sagi kata ko kutuba kala parce que nin ko be do ala sisa wakati tabo nin be se ka perpere la tige di komi choko ya min kadinye ah bon ko ɲininkali bɔra kɔnko alimami kɔfɛ mɔgɔw ka tapiw bila alimami kɔfɛ pour ka place mina ni alimami kɔfɛ mɔgɔw nana u bɛ jɔ o yɔrɔ la u bɛ cogo di o b'a fɔ nin dɛma misiri kɔnɔ hajijil makani ka sigi yɔrɔ mina i yɛrɛ ye misiri kɔnɔ i tɛ misiri kɔnɔ o tɛ bɛn o ye haramu ye silamɛya sariya la dɔɔnikɛbaaw ko ni e ye yɔrɔ mina ka tapi da yɔrɔ la i tɛ misiri kɔnɔ ka yɔrɔ mina i yɛrɛ ye i ye haramu kɛ mais yaali ka ni sallira yɔrɔ in na i ka salli bɛ saha ou bien a tɛ saha majahabu yɛrɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la parce que majahabu minnu kɔ ni wali dugu kɔnɔ n'i y'a jakwa bɔ sa la ka salli a kɔnɔ ko i ka salli tɛ saha o bɛ majahabu minnu kɔnɔ u ko misiri fana tant que jama jɛ e kelen y'o mina k'a k'i ta ye ko ni sallira i ka salli tɛ saha o bɛ majahabu dɔ la mais kuma sahale i ka salli bɛ saha mais i ye haramu kɛ a tɛ bɛn silamɛya sariya la min bɛ fɔ ko alimami kɔfɛmɔgɔw u bɛ kalanbagaw ka gɛrɛ alimami la ciiden ye hadisa min fɔ wali yelini minkum ulul hulm wan nuha min ye dɔɔnikɛbagaw ni hakilima olu ka gɛrɛ na hadisa sarahubagaw ko ni hadisa laɲini ye dɛ hakilimaw ni dɔɔnikɛbagaw ciiden y'aw lasu dɛ a kana jɔnna de ka sigi palasi na sani mɔgɔ ka ko ye aw bɛna jɔnna de hadisa y'a bila de a kana jɔnna misiri na de ka jɔ alimami kɔfɛ sani mɔgɔw kana ka jɔ ye aw bɛna jɔnna de a y'a bila o de la mais k'a fɔ ne ye alimami kɔfɛ mɔgɔ de palasi ninnu ka yɛrɛ jarabe ɲɛ ko ciden ko hakilimaw ni dɔɔnikɛbagaw de ka gɛrɛ alimami la ciden m'a fɔ palasi ka minɛ aw ye dɛ a ko aw kana jɔnna de pour aw ka jɔ palasi la mɔgɔ wɛrɛ kana jɔ ye mais ni e alimami kɔfɛ mɔgɔ mana jɔnna hari n'i bɛ ewa kuranna a b'i kun de la dɔɔni b'i bolo cogo o cogo ni denmisɛn fitinin min nana a bɛ san 7 la n'a jɔra a ka palasi la a tɛ tilonkɛ kɛ a ka palasi de kana wuli ka bɔ ye dɛ man sabaga ila ma lam yusbihu bihi muslim fa huwa haqqu bihi ciden ko misiri kɔnɔna jama jɛyɔrɔ a ko mɔgɔ min fɔlɔ nana a sigira yɔrɔ min a jɔra yɔrɔ min a t'a dɔn dɛ mɔgɔ kana bɔ ye dɛ ni mɔgɔ nana jɔ alimami kɔfɛ ko e ye alimami falako de ou bien ale ye alimami kɔfɛ mɔgɔ de ko i b'a tigi bɔ ye kana i jɔ ye kana i sigi ye a tɛ daga ye dɛ ciden ko i kana jɔ na de donc mɔgɔ minnu b'o kɛ ka palasi mina misiri la o ye haramu de o tɛ bɛn dɔɔnikɛlaw ko palasi mina min dagari ye komi mɔgɔ min sisan an ye futuru salli e ye futuru salli yɔrɔ min dereso bɛ misiri la e ye futuru salli safa fɔlɔ la mais deresu i wulila ka taa i sigi pour k'i ɲɛsin deresu dila ma mais i ka palasi i bɛ misiri in kɔnɔ i ka palasi i ye fɛn dɔ bila pour ni deresu banna i bɛ n'i ka palasi la ko baasi tɛ nin na parce que i bɛ misiri kɔnɔ ka ban i wulila ka taa deresu de lamɛn i hakili b'a la ni safo bɛna salli n bɛna jɔ n ka palasi la a bɛ daga i ka fɛn dɔ bila ye parce que i bɛ misiri kɔnɔ ou bien mɔgɔ min nana donna misiri kɔnɔ a sallira a sigira a ba haju dɔ de nana ma dɔ de y'a wele karisa n'a ye a bɛ ci dɔ fɔ a bɛ sagi ou bien a b'a fɛ ka taa ɲɛgɛn de la ka sagi ka na o bɛ se ka fɛn dɔ bila a ka palasi la n'a nana a bɛ sigi ye baasi t'o la dɛ mais e ka palasi mina i tɛ misiri kɔnɔ e ka tapi de bɛ koda ni mɔgɔ nana a tɛ jɔ o la ni e bɔra i ka so kɔnɔ waati min i nana jɔ o yɔrɔ la o tɛ bɛn o ye haramu ye palasi tɛ mɔgɔ si bolo misiri kɔnɔ n'i b'a fɛ ka jɔ alimami kɔfɛ na jɔn na waaleykum salaam bon ko ni bisimila tɛ suratu tawba i b'a kɛ ka salli na o bɛ kɛ cogo di a bɛ kuranna la cogo min a kala o cogo la kɛ kana bisimila ye fɔ bisimila bɛ fɔ sura kun na de bisimila bɛ sura min kun na mais bisimila tɛ sura min kun na kana fɔ ye i bɛ sura in ta ka taa dɔrɔn ko
ko ale be salli almami kofe almami min be kunutu kala ko ale ba boro korota ka mina fo bo almami nun be kunutu kara fajiri tan e ka mina fo aba fo ka bange refolo janko e ka mina fo fajiri kunutu kara ba uta bange yero na be nyinin kalu do yere ke ayire ka jantu nyinin kalu ewa pose choko la folo fajiri kunutu kara ba uta bange uba gunda de e bi tege ja ko ibe amina fo no fe choko itilote minna ha donc nyinin kalu ka ewa be nyina choko mi yere ku nyinin kalu pose choko fa mo folo donc don ke ba uya yira almami min dumele be fajiri kunutu ka abe bidiya de ka lesirita la dina la ciden ka kunutu de fin nawajili ni ko ye silamaw soro de ciden be kunutu kala abakala o be na farda ma mais minye o ko sugute fajiri ne ka kunutu kala ciden ka sunnate ko atigi be bidiya de la mais don ke ba uya yira ni almami bimbe ninke salli yoro rete e bolo ni o almami kofelate i abe daga e ka salli a kofe ete faraka ka bidiya de la mais e ka salli sahlenda a kofe aba ka kunutu kana bidiya minna ka bidiya junuba yere kai mais amina fo koni donc aba fo gundo de la eta me janko ni tegeja janko na fo amina subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه